Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kono Mali ko kan wajibati an bi bɛɛ lajɛlen fo ni ko wale ɲuman dɔn nin dala in mana gosi a bi jamana kunnafoni de maana an sigira kɛnɛ kan laadala jɛmɔ anw fɛ yan sɛbɛnkura minnu bɛ laadala boli kɛ kunnafoni de b'a kɔnɔ baara in ma daminɛ an maa saba bi jɛ sɔgɔmada in na min ye Gibson Control ale n'anw bɛ kuru kelen kɔnɔ e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na sɛbɛnkura sɛbɛkɔrɔtɔnnen bɛ ni Jibi ye yamaruya di kunnafoni an b'an jɔ a la sisan Karamɔgɔ Dabatungara bala cogo bɛ di Wajibati ne bɛ n keleku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali Horizon ni y'a boli ko siɲɛ 223 ye Lamini Bagayɔgɔ ale de ye sɛbɛnni kɛ k'o baara ka taa cogo min na politiki mɔgɔw ka kuma ani n'i ye jatew minɛ maa minnu nzominen don Wajibati kisi t'a la politiki maaw ni kolonɛli cɛ 5 kɔni u bɛ masala an ka sɔ kɛ ta la Wajibati sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn gɛlɛya n'u bɔlen don sabula fura wɛrɛ tɛ ɲɛnamini na ni sɔmina na i k'i sigi yɔrɔ kelen Wajibati i k'a dɔn bɛnbaliya dugu jɛlen bɛ min ye politikimaa n'a ka hakilina politikimaa n'a ka jateminɛ i k'a dɔn a n'a ka kurutu min ye nin jɛ 5 in ye olu dun fana sɔminen don sabula jamanaden do o bɛ Mali politikimaa dɔn sɛbɛnnikɛla ko ninnu kɔni min ye politikitɔnw ye ani kolonɛliw ka ɲɔgɔn sɔrɔ bɔgɔ jeninen kan ni nka ayiwa mankan wuli o kɔni o ye waati de ye min ye ko kunfɔlɔ ye référendum constitutionnel ko kuma min fɔlen bɛ vote minnu kan ka labɛn ka kɛ sɔɔni o n'a damanda i k'a dɔn ŋunuŋunu barika bɔyɛnnen bɛ sɛbɛnnikɛla ko jatew fɔlen don nin bɛ kɛ ka bɛn nin don ma nin bɛ kɛ ka bɛn nin don ma ministre de l'administration territoriale décentralisation colonel Abdoulaye Mayiga i k'a dɔn a bɛ waati jan bɔ a ye dabali caman tigɛ ka fɛɛrɛ caman tigɛ min bɛ se k'a to maa caman de ye politique na u da bɛ don jamana a jɔliko kuma na hali n'o y'a sɔrɔ dɔw kɔni b'a dɔn k'a fɔ olu mana don hali o la i k'a dɔn u tɛ niyɔrɔtigi ye o tuma an ka dabali kɛ ka fɛɛrɛ tigɛ fɛn o fɛn bɛna ni ɲaami ani birisa ɲaami i k'a dɔn min bɛna ni mankan ye politigima dɔ jɔlen don kɔrɔ kolɛli cɛ 5 dun u sɔminen don sɔrɔdasiw tɛ kelen ye cɛw bi fɔ ɲɔgɔn kɔ u tɛ kelen ye Wajibati ne ye n ka jala ta i k'a dɔn n sigilen nɔnna climatiseur kɔrɔ ani yanni n ka kɛ masakɛ ye kolonɛli ye Wajibati olu ka baara kɛcogo tɛ kelen ye u ka yetaw tɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla ko ninnu ngolo b'u k'a dala koyi ka sababu kɛ fɛn o fɛn n'u b'a fɔ i b'a sɔrɔ u ye jateminɛ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ min bi ɲa la min man ka ɲa la jamanaden fanba olu bɛɛ lajɛlen ka hakilina kɔni ye colonel Assimi Goïta ye n'i y'a da maliden dɔw yɛrɛ ma fanga in bi ta ka di colonel Assimi Goïta ma a ka tɛmɛ n'a ye san 10 maa t'a ɲininka nka politikimaa ka miiri t'o ye sabula politikitɔn minnu bɛ yen Wajibati minnu zɔminen don joona i n'a fɔ URD kɔni y'a jira k'a fɔ ale bɛna wuli ka jɔ kɛ i k'a dɔn tɔnbolofara fɛn o fɛn bɛ yen i k'a dɔn k'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan waasa a jɔyɔrɔ na barika Adima PSJ o fana kelen bɛ ka dabaliba tigɛ sabula a ko min ma projet de plateforme min ye a ɲɛmaa ye Marimanja Jara o ye tabali gosi ni ka welewele dakɛ ma o ma b'a la k'a fɔ fanga de ka di ye san 2023 olu n'a sɔrɔli man jango ye o tuma u bɛ mɔgɔw wele u ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to u bɛ jɔyɔrɔba sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko politiki baara ye nin jamatigiya don welewele da don mɔgɔw ka k'i fɛ nka i k'a dɔn k'i dɛ dibi la k'a fɔ ayiwa i na mɔgɔw kɔni z'olu sala sɛbɛnnikɛla ko o ye ko gɛlɛnba ye nin jɛ 5 kolonɛliw tɛna s'o ma parti politique minnu zɔminen don olu baara ka tabale gosi ni ka fara ɲɔgɔn kan ɲini u ka kɛ jamakuluba ye ni vote nana waasa u na jama caman sɔrɔ n'o dun y'i bɔ a la parti politique misɛnnin caman bɛ minnu gindan bɛ u yɛrɛ dɛ kɛrɛda fɛ n'u k'u hakilinaw fara ɲɔgɔn kan olu b'a fɛ ka fanga daraki kolo kan walima min ye ko yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen ka tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ ko bi colonel Assimi Goïta n'a jɛɲɔgɔnw Wajibati i k'a don baara ka baara ta taabolo min na sabula u ye kuma bɛɛ lajɛlen fɔ ni k'a jɛya nin bɛ kɛ ka bɛn nin don ma nin bɛ kɛ ka bɛn nin waati ma nin vote in na kɛ ka bɛn nin ma Wajibati nin min fɔlen don i bɛ sigi ka lajɛli de kɛ n'o ma bɔ sa a ko politikimaa kɔni ka kuma i k'a dɔn a ti ban Wajibati sɔmin kelen kɔni d'u la u ka wuli ka jɔ ani mankan kɛli la Wajibati u filɛlen don ni filala ɲuman ye nin kun ye sɛbɛnni an ye min bɔ Mali Horizon kɔnɔ
akabi bolla Nouvelle Horizon. Wajabate. Namu. Yana anga ta yoro jan. Ambe wele kabo aywa sangaw fi. Aha. Ni abatlo bangana. Ikado fer do chance ko soro ako fanyi. Temenai. Nouvelle Horizon. Nyadangura. Sénégal toye Seydou Konaté. Seydou ko karamoko dabatungora minye commission de finalisation yi. Akoyi akembe gelaye. Ako jamana kuntigi no ye colonel Ashimi Goïta. Ale de koni sigi ki miri minye anga référendum koy. Karamoko dabatungora Malika constitution kura. Ako no de ale hamina koy. No ye aka chamache fanga hamina koy. Karamoko dabatungora nga minye wuliga joni samasamaliye. Nam. Forli o dugu jembe. Nam. Jamana kuntigi no ye colonel Ashimi Goïta ye asomika jan. Akili juru chani ne do. Karamoko dabatungora aya yira ka fo minye masake fila temena. Ulu ya datulu la ka da jabala constitution u ya ta uklala ka bla dododo. Sabanigala ko ako niye masake koro lajɛ. No ye Amadou Toumani Touré ye. Aya kanu ninga Mali constitution yelema a dɛsɛra. Ibrahim Boubacar Keita. Boy jo doni de. Aba. Nam. San radio so englobila Aba. Ya ambara kanu anye mungele be sa kile fila ina. Kɔrɔ daba an bɛ foli bila ka taa se radio jikafo lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ. Kɔrɔ daba nin bɛ ka tile 16 ye Kɛnparana attaquera bi bi in na Soura u taara San Poste Sienso de attaquer. 21h45 ka don 22h kɔnɔ. Kɔrɔ daba maa ninnu n'o ye i ka dɔn k'a fɔ jihadistes ye an b'a fɔ cogo min na u nana mobili de la. Katikati ani moto. Dajɔɲɔgɔnw ye min fɔ an ye. Donc u kun ka ca dɔɔni. Donc u ye mobili jɔyɔrɔ jan ka taama ka don poste kɔnɔna na. Ni arafali ye. U ye i ka dɔn k'a fɔ maa 2 o sara. Allahu akbar. Polisicɛ 1. Ale ni chauffeur dɔ u bɔtɔ kun bɛ kɔ na ni ma fili kun bɛna taa Sikaso walima Kucala. Donc kisɛ ye olu ta. Ka maa 7 olu bana. Donc 2 évacuera vers 1h30 du matin ka taa Segu hôpital la. Donc kɔrɔ daba sankaw kɔni bibi na an kɔni an sugolalen don bi. Sabula ninnu ye baara min kɛ kunu u ye moto 6 de fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ jeni. Aba fɛn fɛn mago ɲɛ mina ye n'u mago bɛ s'a ma u y'a bɛɛ cɛ k'a k'u ka mobili kɔnɔ ka taa n'u yɛrɛ ye. Donc o de kɛra an fɛ Soura san. Donc sankaw bɛɛ lajɛlen sugolalen don bi kɔrɔ daba. Oui, mais Aba eko Sancho o ye San Poste de ya. Sienso ye San Poste de ale de bɛ san n'i bɛ taa Kucala fɛ i bɛ tɛmɛ Sienso fɛ n'i bɛ taa Mopti fo nord fɛ i bɛ tɛmɛ Sienso de fɛ. OK, d'accord. Carrefour de don. N b'a dɔn n b'a Carrefour dɔn n tɛmɛna fɛ a ka ca. Mais disposition sécuritaire jumɛn, c'est-à-dire que lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ tun bɛ bolo jumɛn kan u ka taa bi u ka taa nin cogo in na olu tun bɛ bolo jumɛn kan. Bon kɔrɔ daba u bɛ se wagati min na u ye mobili jɔyɔrɔ jan. Parce que stratégie de u fɛlɛw de b'u fana bolo. U ye mobili de jɔyɔrɔ jan ka sɔrɔ ka taama mototigi 2 bɛ ɲɛfɛ. Maintenant sennamaw faral'o kan. Bon o bɛ kɛ waati min na o y'a sɔrɔ car caman fana jɔlen tun bɛ yen. Bon car caman jɔlen bɛ yen. Donc min y'a hali chauffeur cɛ min sara. A bɔra car kɔnɔ de k'a bɛ taa poste la. Kisɛ y'a ta. Allahu akbar. A bɔra car kɔnɔ k'a bɛ taa poste la dɔrɔn kisɛ y'a ta. Donc maintenant tɔw min fana bɛ yen sa mun banana. Olu fana kisɛ balle perdue ani yɛrɛ ɲinitɔ kisɛ ye dɔw fana minɛ. Voilà parce que ninnu u ye baara min kɛ kunun kɔrɔ daba a ka bon hakili ma kosɛbɛ. Parce que u ye motow bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ jeni ka tila k'i jɔ ka marifa ci sanfɛ Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Maalankolon don. Mais Aba o n'a ta bɛɛ est ce que an ko min ma riposte kɔsɛgi marifa ma ci u la wa? Bon u nana fɛngɛ na dɔrɔn u ye riposte kɛra. Mais secours mɔgɔw nana yɔrɔ min na dɔrɔn u y'u yɛrɛ ta. Secours nana yɔrɔ min na dɔrɔn u y'o ta sinon an bɛ yɔrɔ min na bi sécurité bi yan bi kosɛbɛ. Bon comme Sienso ni sa n'i y'a jateminɛ ça fait à peu près 7 km. 7 km. 7 km. Bon le temps que sécurité ka labɛn secours ka labɛn ka t'u nɔfɛ. O de nana ni fiɲɛ ye quoi. D'accord, mais min ye a ka gouverneur ni maire ye ani lakanaso minnu bɛ yen olu ye kunnafoni jumɛn di u ɲinini na? Bon u ye o su bɛɛ parce que anw tora depuis 21h45 an bɛ fo 1h kuma.
anw bon u ye recherche kɛ ka taga k'u nɔbɔ ka taa vers Kemparana parce que u nana o sira de fɛ. Awɔ. Donc u nana o sira min fɛ u ye recherche kɛ ka taga bon u yɛrɛ nana mobile min na u ka mobile girintɔ u ka mobile taara panneau dɔ gosi ka mobile kɔfɛla bɛɛ tiɲɛ. U taara k'o to wa? U ma taa ka mobile to u y'a sɔrɔ minɛn bɛ mobile kɔnɔ. Awɔ. U y'u mɔgɔ bɛ minɛn fɛn fɛn na u y'u minɛn bɛɛ cɛ k'o kɛ mobile kɔnɔ ka taa n'u yɛrɛ. Voilà. Parce que Aba an b'i fɔ k'i walimadɔ kunnafoni jɛlen la. Ni Ala sɔnna waati wɛrɛ ni an sera ka gouverneur sɔrɔ k'a ɲininka i k'a dɔn enquête bɛ cogo min ani min ni min ɲɛdɔnna. Ala k'a n'a kisi. Merci bien Korodaba. Merci san. Buwa Jabate. Namo. Karamɔgɔ sɛbɛnnikɛla n'o ye Seydou Konate a y'a yira k'a fɔ jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ale kɔni kalenka don min ye Mali constitution ye yɛlɛma na don a la sen na karamɔgɔ Daba Tunkara ko n'i ye fiɲɛ ta fan lajɛ a bɛ komi colonel Assimi Goïta ani sebaya sɔrɔli cɛman jan bilen sabu maa minnu tun kɛn bɛ k'u kangara k'a yira k'a fɔ k'u t'a la u fɛla ko tɛ n'i y'a lajɛ min ye avant projet ye k'a jalatigɛ k'a ban pewu fɛn minnu ye majɛ k'olu fara kan a ye maa kura minnu ta n'i y'a lajɛ olu caman de tun bɛ k'u kangara fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ min ye cadre des champs des partis et de regroupement politique ye karamɔgɔ Daba Tunkara k'olu kɔni farafaralen bɛ bi sabu maa dɔw kɔni taara olu kɔnɔ min ma kɛ cadre maa dɔw fɛla ko ye a ko n'i y'a lajɛ cadre maaw yɛrɛ ka tigɛnɔbila dɔ kɛra min kɔni kalenkan ye ka se ka min kɔni u ka hakilinaw ye k'o fara ɲɔgɔn kan u ka se k'u kɔ don cogo min na min ye cɛmancɛ fanga maaw la a k'o don kama parti politique dɔw bɛ olu ɲɛmaw ma ye tɔgɔ fɔ yɛrɛ kɛnb'a ko la ko ye n'o ye yɛlɛma ye n'o ye Musa Mara jamana premier ministre kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kodɛmu an bɛ don min na ko bi ale kɔni secrétaire général n'o ye Amadou Aya ye karamɔgɔ Daba Tunkara maa minnu taara kɔsan na jamanakuntigi fɛ o tɔgɔ b'o la nka kodɛmu yɛrɛ tigiba président ba n'o ye Ousseynou Amion Gino ye ale kɔni bɔra ka kuma diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye k'a yira k'a fɔ kodɛmu kɔni a t'a la bi a t'a la sini maa min bɛ n'o ye Amadou Aya ye k'a tɛ kodɛmu tɔgɔ la o tuma k'a bɛ a yɛrɛ ye ale ka tɔn kɔni ko tɔgɔ tɛ nin ko in na sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ Daba Tunkara min ye sama-samali ye politiki mɔgɔw kɔni u nege bɔn bɛ ɲɔgɔn na min ye n b'a la n t'a la a ka ɲi a man ɲi karamɔgɔ Daba Tunkara n'a ma ɲa min kɔni nin baara in kɔni a bɛ sɔn ka kɛ dɛ a ko colonel Assimi Goïta maa don maa min fɛɛrɛ ka bɔ maa don maa min sɔmi ka jan a ko n'i y'a lajɛ fɛn min tun b'a ka baara jɛ dɛ a filɛ nin ye k'o de nun don ten maa min tun bɛ k'u kangara fɔlɔ ni k'u bɛɛ lajɛlen wele k'u da don a ko la a ko min kɔni ye sema maaw ye olu kɔni y'u kantigɛ da yira k'a fɔ k'olu sen t'a la u da t'a la ko dɛmu fana i ta yira a ko la ale sen t'a la da t'a la nka n'i y'i tɔw lajɛ o tuma bɛɛ lajɛlen ka maa kelen kelen kɔni o sɔrilen bɛ a la karamɔgɔ Daba Tunkara hali n'u tɛ tɔn tɔgɔ la u bɛ n'u yɛrɛ tɔgɔ ye sabu ko Mali ko don ko maa man ka to kɔ o la ko min ye 92 constitution ye o tuma k'o kɔrɔla Mali bɛ kundama mun na bi k'a ni Mali wolosɛbɛn kura ka kan sa kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Seydou Konate ale ka sɛbɛnni don Wajibate n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant o don maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Umaru Bari Baru kolonitigi a ko de Baru ko a k'i k'a dɔn n'a jara a na se fila jɛrɛjɛkulu dɔ sigilen don ko min ma ko Kemite Kemite ye jɛkulu ye minnu kɔni n'u bi diinɛ lagosi kosɛbɛ sabula min ye kokɔrɔw ni laadaw ni boli ye olu ɲɛsinnen b'o de ma Wajibate k'a dɔn ko in gɛlɛyara u bolo waati la fo k'a fɔ k'a to ten sɛbɛnnikɛla ko a ko Kemite a tɔnden dɔ bɛ min dɔ ye ko Madu Danbɛlɛ ni yakili b'a la a waati kɛra ale yɛrɛ kun ye kojuguba kɛ sabula i k'a dɔn kuranɛ a y'o ta k'i sen tereko kan ni ka kumajugu caman fɔ o yɛrɛ i k'a dɔn kunnafoni di sɛbɛnw ani jaw la kabini o kɔni kɛra i k'a dɔn a tɔn a bolofara bɛɛ lajɛlen kungo sɔrɔ sabula silamɛw ani jamana faamaw olu ye wuli ka jɔ kɛ waati la ni k'u magwɛn a yɛrɛ kɛra sababu ye i k'a dɔn Madu Danbɛlɛ a ka ni balawu i k'a dɔn a yɛrɛ ye kusukusu kɛ kusukusu kelen ani minnu bi jɛla tɛgɛ kɔni nana da olu kan sabula a don mankan barika bonna kosɛbɛ minisiri min n'a bɛ diinɛ ko kunna a n'an ka laadalako ka taa se procureur général i k'a dɔn olu kun ye communiqué kɛ communiqué min b'a jira k'a fɔ nin min kɛr'u fɛ i k'a dɔn nin ye kojuguba de ye jamana min ni maa wɛrɛ b'a kɔnɔ minnu ka diinɛ tɛ kelen ye n'o ye silamɛ diinɛ ye Wajibate k'a dɔn o de la min ye tabali u kun gosira maa wɔɔrɔ kun minɛna u ka jɛrɛjɛkulu in kɔnɔ u k'o
k'o de ma mandat de dépôt o kɔni kɛra kabini novembre kalo dɔ tile 3 san 2022 sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn mandat de dépôt in a talen kun bɛ ka maa minnu sɛgɛrɛ i k'a dɔn o de ye u ka tɔn yɛrɛ ɲɛmaaba maa kalannenba dɔ b'a la i k'a dɔn o ye sɛbɛnnikɛla ye min ye Dunbi Fakoli Dunbiya ka taa se n k'i ɲininka Salifu Danbɛlɛ min ye kuranɛ yɛrɛ ni ka kuranɛ lagosi o badenkɛ y'o ye Jakarija Tarawele u k'o ma ko ayiwa Munuko ka taa fara min ye Lamini Dunbiya ye u k'o ma ko Koloko ani Abubakar Keita ani Nama Dunbiya ninnu de kɔni minɛna dɛgɛ sisi o bi bɔ karatɔ da sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn min ye kununko ye u ni kiiritigɛlaw kɔni ye ɲɔgɔn ye sabula i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min n'o ye komite ye u ka kiiri kun bolo dalen don Salifu Danbɛlɛ i k'a dɔn wulikajɔ bolo ka o y'a jira Salifu Danbɛlɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ale kɔni minɛna nka ale ye silamɛ ye Jabate k'a dɔn ayiwa surunin donbaa minnu bɛ yen i n'a fɔ Maître Mundaga Tall o kɔni y'u sɛbɛkɔrɔ kɛlɛ Mundaga kɔni y'a jira i k'a dɔn kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ k'a fɔ min ye Dunbi Fakoli n'a jɛɲɔgɔnw ninnu kɔni ye ayiwa maa ye minnu kɔni ayiwa n'u dusukolo ka gɛlɛ fo k'a fɔ k'a to ten sabula jamana min n'a silamɛ ka ca i ka nin ɲɔgɔn na diinɛsigi kɛnɛ kan ka tila ka laban tuguni k'i bɛ silamɛ diinɛ kɛlɛ k'i bɛ kira ka diinɛ kɛlɛ Ba Mundaga y'a jira k'a fɔ o kɔni ye kɛwale min cɛ ka jugu nin b'a jira k'a fɔ ŋaniya wɛrɛ de b'u la min kɔni ayiwa n'o cɛ ka jugu fo k'a fɔ k'a to ten sɛbɛnnikɛlaw ko kiiritigɛlaw kɔni u kumana min ye wulikajɔ caman ye ka taa se ayiwa maa min yɛrɛ jɔlen bɛ fanga kɔkɔrɔ i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen kumana bɛn kɔni kɛra min kan Jabate i k'a dɔn ayiwa a ɲinina ni maa ninnu minnu filɛ nin ye min yɛrɛ ye lagosiba in kɛ n'o ma sɔrɔ ka ban ninnu kɔni ye ayiwa taafe bolo ye sɛbɛnnikɛlaw ko kiiritigɛlaw ma sɔn sabula min kɔni ye san 3 kaso datuguli mun kɛ u ka bila u la n'i ye kota k'a lajɛ min ye ayiwa nin ko in ye kiiritigɛla wɛrɛ kun nana ka bɔ Kameruni jamana na u nana ka na ninnu de dɛmɛ min ye Maître Masi Ngengele Georgie o ye Kameruni ka ye o kɔni y'a jira k'a fɔ diɲɛ seleke naani jamana bɛɛ lajɛlen bara ka Mali lajɛ ninnu ka nin giiri kɔnɔ sabula hakilinaw ka ta k'a lajɛ u ka hakili bila baara ɲɛ i k'a dɔn a seko ye min ye a kɔni y'o sɛbɛkɔrɔ fɔ sa min bɛ se k'a to ninnu bɛ kisi kasoladenw ma cogo min nka bɛn kɔni kɛra min kan o ye san 3 kaso datugulen sɛbɛnnikɛla ko février kalo tile 14 a ko tɔ bɛɛ lajɛlen bɛna kunjɛ sa n'u ni min ka kan kiiritigɛlaw bɛ laban ni k'o boloda nka kɛnɛ kan min ye Haut Conseil islamique i k'a dɔn o ɲɛmaa danga Alhaji Ibrahima Kandawo ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye sabati 2012 Bouakari Ba o ɲɛmaa tun bɛ kɛnɛ kan chambre de commerce d'industrie Mamadou Cɛni Konatɛ o fana tun bɛ kɛnɛ kan u y'a kɔnɔ a ka k'u ɲɛna nin kun ye sɛbɛnni an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pub Jabate n bala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona min ye ayiwa ni na kɛ tɔgɔntan ye sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ de ye min ye ayiwa Jakite Jakite karamɔgɔ Dabatungura a ko jɔnni de bɛ fɛ ka lagosi ta ne ka Mali armée sɛgɛrɛ a ko k'u tɛ se sabu a ko armée bɛ baara min na bi Mali kɔnɔ ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ sɛbɛnnikɛla ko maa tɔnɔ t'i jugu fa a ko n'i ye ko taabolo lajɛ a ko colonel Asimi Goïta min ye cɛ duman don karamɔgɔ Dabatungura colonel don n'o ye colonel Jala kɔni a sɔrɔla sɛbɛ kɔnɔna la ani a jɛɲɔgɔn colonel tɔw a ko Mali ka latigɛ bɛ olu de ka bolo kɔnɔ min ye Faransi marabaa jugu ale min tun kɛmɛ ka juru ja an kan na min ye colonel duuru ye u ye juru yoba ka bɔ an kan na o tuma min kɔni ye maa dɔ ye a na kɛ n'o ma bɛn olu ma karamɔgɔ Dabatungura k'olu de kɔni bɛ ka fara marabaa jugu kan ni ka nin colonel duuru k'u tɛgɔrɔma waati bɛɛ min ye malidenw k'an tɛgɔrɔma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Faransi ka marali an ka jamana fɛ a ko a ye mun ne ɲa Maliba ye a ko min ye lakana tasira ye karamɔgɔ Dabatungura ko Mali ma nafa kelen de sɔrɔ lakana sira la sabu min kɔni an ka jamana finitigilakaw ye u ka baara burujaru bolo sɛbɛnnikɛla ko Mali ye dɔnse kura min ta ni k'an bolo sama ka bɔ Faransi bolo k'a di Rusiw ma jɔn de ko bɛ fɛ ka kɛ ko gɛlɛn ye karamɔgɔ Dabatungura a bolo di ɲɔgɔn ma a nafa yera ka se kundama min ma bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ b'a la bi hali maa min tɛ Mali fɛ Mali juguya ni Mali kɔniya b'i kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungura i n'a dɔn k'a fɔ ko dɔ kɛra Mali la bi i b'o dɔn
sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali ni Rusiw ka tigɛ di ɲɔgɔn ma a kɛra daraja ni kunnawolo belebele ye a ko sabu waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye kɛlɛkɛminɛw bɛ doni ka na min ye pankuruw ye a ko pankuru caman tun bɛ olu tɛ Mali bolo bilen karamɔgɔ Dabatungura min ye ɲɛdunna o bɛ ka kɛ Mali la Banmansiw fɛ min y'an ka kɛlɛkɛcɛw dagayɔrɔ ka taa an sigilen gosi ni ka bali ka tuni a ko o dɔnse yɛlɛmana ka ban anw de bɛ wuli k'u ɲini suule k'u ɲini tile karamɔgɔ Dabatungura ni ka taa mɔnɛ sɔriw la sɛbɛnnikɛla ko Mali armée don o don a bɛ ɲɛda kura de kɛ a ko min ye armée a bɛ ka taa ɲɛ n'o ye armée monte en puissance ye nka dɔw de ko armée monte en puissance ko o puissance bɛ ka bɔ yɔrɔ jumɛn na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Mali kɛlɛkɛcɛw ka yɛrɛma hɔrɔnya n'o ye 20 janvier ka kɔn o ɲɛ tile kelen karamɔgɔ Dabatungura min ye avion yirika olu bisimilala a ko ni avion minnu tun bɛ a bɛna dɔ de fara an ka kɛlɛ kologiriyali kan min ye sanfɛ kɛlɛ ye juguw mana kɛ fan o fan k'u bini ni ka mugujugu ka filiw kan a ko min ye drone o min tun bɛ Mali jɛ fɔlɔ a ko drone min bɛ Mali bolo bi karamɔgɔ Dabatungura n'u bɔra Turki a ko i b'a ye k'a fɔ an dafɛ jamana caman bɛ yen abada k'u ŋaniya ma sabati fɔlɔ k'a ɲɛsin sɔrɔli ma Mali y'o kelen sɔrɔ 2 fo 5 sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ bi Mali kɛlɛkɛcɛw an kan ka waso n'u ye an kan ka hunɔfa n'u ye karamɔgɔ Dabatungura sabu u kalenka don hali n'u ni bɛ to jamana lakanali la u jɛmɛ ni o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko bamancɛ waliw bɛ ka Mali sigara be dɔwɛrɛ tɛ janfa jugu min tara k'an sigara karamɔgɔ Dabatungura k'an b'o de kɔlɔlɔ kɔnɔna la a ko a mana mɛn cogo o cogo a si na dɔn maa minnu bɛ ka mɔnɛ don an na a ko maa don maa minnu yelen tɛ u bɛ bali ka bɔ yen ni k'u ka mɔnɛ don ka tunu n'u yɛrɛ ye ko nɔ tɛ sɛbɛnnikɛla n'o ye Jakite a ko n'u ye cɛ ye an ka masara ka suwa kɛ t'a la u jɔlen filɛ an jɔlen filɛ ni min bɛ se ni min tɛ se ko na dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko malidenw mun de tora an ma karamɔgɔ Dabatungura an ka dana sabati an ni kolonɛliw cɛ an ka an tigɛ di ɲɔgɔn ma an ka kɛ kɛlɛkɛcɛ kelen ye wa kolonɛliw k'u dɔrɔn tɛ se ko ye n'an jɛra k'an bolo ɲɔgɔn ma ko a dɔ bɛ dɔ la an ka laɲiniw bɛ sabati kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ tɔgɔtan kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate n bɛ bolo kari ka don n bɛ wa ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le sof sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Isaka Tambura ko yalima nin ye mun dakabana ko ye dɛ maanifi yɛrɛ kamana ganna Bamakɔ sigi la DNCC i k'a dɔn a ɲɛmaaso nin jagokɛla 2 in sigilen bɛ Jabate i k'a dɔn u bɛ kuma na i k'a dɔn u bara k'u ka ko ɲɛfɔ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kamalen dɔ sina ka t'i sigi u furanjɛ la ten i k'a dɔn u bara ka kumakan min fɔ k'a ka telefɔni bɔ a bara k'u kumakan enregistré Jabate a bara k'u kumakan ta sɛbɛnnikɛla ko maa wɛrɛ de sigilen ɲɛ bɛ kamalen wɛrɛ la i k'a dɔn telefɔni dalen don a bara ka ninnu kumakan ta direction nationale de commerce et concurrence yɛrɛ i k'a dɔn directeur yɛrɛ ka da de la koyi u kamana ganna o yɔrɔ bɛɛ o ko cɛ ma e bara ka mun kɛ tan nin ye mun ye mɔgɔ b'u ka baro la i k'a dɔn i bara k'olu kumakan ta e ye jɔnni ye nin dabakun dun ye mun ye Jabate i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in kɔni fɔ mankan nana wuli ten karaw i k'a dɔn jagokɛla 2 min n'u sigilen bɛ DNCC directeur ka bureau da la u kun bara ka mun de fɔ yalima nin kamalen in ka nin enregistrement ko in a kun dun ye jumɛn ye tuma min ni mankan barika bonyana min kun bara ka enregistrement kɛ i k'a dɔn a ko ale bɛ enregistrement kɛ min ka d'ale ale b'o kɛ sabula u bɛ salle d'attente de kɔnɔ u bara ka directeur de kɔnɔ min ye nin wulikajɔ ni jateminɛ ale yɛrɛ dun ka baaraw dun ye mun ye min ye kamalen ye a to a ye ko Mariku tɔgɔ dɔ don Mariku tɔgɔ in agent comptable don i k'a dɔn a bɛ baara kɛ cɛkɛda in yɛrɛ la nka i sigi kun kana mɔgɔw ka baro kɛ k'a ta yalima olu na kun ye min ye i b'a fɛ k'o de dɔn wa yalima maa de kelen dɔ k'a ci wa sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali to bɛ bɛn mankan in kɔni barika bonyana sa jama nana caya a nana dimi ne de ye yan agent comptable a bɛ bɔ de a bɛ bɔ yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn dɔ ye 3e arrondissement policiers wele Jabate i k'a dɔn policiers nana min kɔni bɛ se k'a to mankan in bɛ duga cogo min na sɛbɛnnikɛla ko mankan kɔni nana duga jagokɛla 2 taara nka o yɔrɔ bɛɛ u taara plainte kɛ ayiwa cɛ in bara ka min kɛ a ma n'o don dɛ o dugusajɛ de a taara 3e na a taara n'a ka telefɔni ye nka a ye baara jugu min kɛ a n'a kɛ a y'o bɛɛ effacer sɛbɛnnikɛla ko maa bɛ ɲininkali de kɛ nin kamalen in ka nin baara n'o ye ayiwa Mariku tɔgɔ in ye agent comptable DNCC a ye nin min kɛ i k'a dɔn awa directeur national de la concurrence o y'a bila a la wa bɛɛ b'o jogo dɔn Jabate i k'a dɔn k'a fɔ o de y'a ci o kɔni tɛ nka n'a kɛ a y'a kɛ ka da kun min kan a yɛrɛ de b'o dɔn nka polisiw kɔni min ɲininkali la min bɛ se k'a to a ko ɲɛna dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soft kɔnɔ
akabi bolla l'investigateur naam karamɔgɔ sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye ayiwa min ye la rédaction ye naam bɛɛ lajɛlen jɛra k'a sɛbɛn a ko esige min ye nafolomugu dɔ direction nationale des eaux et forêts la karamɔgɔ daba tun kɔnɔ nafolomugu kɔni k'a tunna DFM bolo dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko i b'a bɛɛ lajɛlen nin mɛn i b'a bɛɛ lajɛlen de ye an ka jamana in kɔnɔ a ko nin bɛna se ka kɛ cogo di direction nationale des eaux et forêts n'o ye Mali ji ni kungotigiw ye a ko maa min sigilen bɛ u ka nafolo kunna n'o ye DFM ye karamɔgɔ daba tun kɔnɔ directeur financier et du matériel a ko nafolomuguba dɔ de tun b'a ka bolo kɔnɔna la min ye baara bolodalen ŋaniyalen olu bɛ se ka kɛ cogo min na karamɔgɔ daba tun kɔnɔ k'a tunna sɛbɛnnikɛla ko nin sɛgɛsɛgɛli sɔrɔla mun de fɛ min ye bureau du vérificateur général maaw ka wulikajɔ ye ni ka t'u ka sɛbɛnfuraw minɛ k'a lajɛ k'a fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ e ye DFM ye nafolo e ye nafolotigi ye ŋaniya mun kan ka boloda min ye direction kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen wari bɛ bɔ e de tigɛ kɔnɔ o tuma a ye baara minnu kɛ a sɛbɛnw bɔ ka yira an k'a lajɛ a ye wari don fɛn minnu na a sɛbɛnw bɔ ka yira an k'a lajɛ u y'a bɛɛ lajɛlen dɔdɔlima k'a lajɛ karamɔgɔ daba tun min ye DFM ye a y'a yira k'a fɔ min kɔni eaux et forêts ɲɛmaayaso ye k'u ye u ka centre dɔw jɔyɔrɔ dɔw la min ye eaux et forêts ka pɔsiw ye ka taa bila u sisow la i n'a fɔ min ye Kolokani Maraka kungo ka taa bila min ye Kangaba ye a y'a yira tuguni k'a fɔ min kɔni ye baara dɔw ye o tuma ko jamana yɛrɛ ka marché dicogo sariya o tuma k'u ye baara di n'o ye min kɔni bureau du vérificateur général maaw ye u y'a yira k'a fɔ baara kɔni ko abada a ma di ni jamana ka marché dicogo ye sabu n'i y'o lajɛ karamɔgɔ daba tun kɔrɔ o bɛ sɛbɛn camanw de kofɔ o bɛ sariya ni taabolo de kofɔ a ko baara dɔw yɛrɛ kɛra min ye entreprise dɔw fɛ karamɔgɔ daba tun kɔrɔ sariya dun y'a yira k'a fɔ ko entreprise fila de k'a kɛ a ko k'u taara sɛgɛsɛgɛ ka taa sɔrɔ mɔgɔ kelen de ka entreprise y'a fila bɛɛ maa kelen ka papier fila dilan entreprise fila tɔgɔ la sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun kɔrɔ nin bɛɛ ŋanamu ko kun ye mun ye a ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ n ka kɛ fɛntigi ye tile kumajɛ kelen fɛ a ko min kɔni DFM ye a tigɛ minɛna bɔrɔ kɔnɔ bureau du vérificateur maaw ye u y'a lajɛ tuguni min ka sɛbɛn dɔw lajɛ min kɔni facture dɔw ye olu yɛlɛnnen don kosɛbɛ a ko n'o ye surfacturation ye a ko min kɔni ye nafolo dɔw ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ o fana tan bɛ jateba bɔ kan a ko n'i y'a lajɛ dama dama min yera a nɔfɛ a bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 1 ani miliyɔn 50 a n'a kunkanfɛn o cayara kojugu o cayara sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun kɔrɔ nin sera ka kɛ cogo di a ko n'i y'a lajɛ nin sɛgɛsɛgɛliw kɛra waati min kɔnɔ o ye san 2018 2019 20 ka taa bila 21 na miliyari 1 ni miliyɔn 50 ye a nɛmunna o de waati kɔnɔna la a ko min ye ɲɛmaayaso o b'a kalama wa a ko min kɔni DFM ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ale de kan ka kɛ maa ye maa min ye dannaba ye maa min tɛ ɲɛbɔ wari fɛ sabu a sara ka ca nafolo min bɛ ta ka d'a ma baara la karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ko man ka abada k'a ɲɛbɔ faso ka nafolo fɛ nka min ye DFM ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ka bɔ jamanadenw jigi kɔrɔ ka bɔ cakɛyɔrɔ jigi kɔrɔ a ko min kɔni Maliko tɔ ye a ko gɛlɛyara eaux et forêts ka ɲɛmaayaso DFM o tuma ko bi a b'a ni kiiritigɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ sabu miliyari 1 ko tunnen bɛ a nɔfɛ k'a k'a ɲɛfɔ a k'a labɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ d'investigateur kɔnɔ a ka bi bɔli don Jibi i cɔn ka César premier min an ka segin ka na karamɔgɔ daba tun kɔrɔ bala cogo bɛ di Bwajibate ne bɛ n bolo bugaka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le wagadu sɛbɛnfura nin y'a boli ko siɲɛ 162 ye Abdurahmani Sisɔgɔ nin y'a ka fasiri ye Bwajibate i k'a dɔn terimaw mana kɛlɛ gundo a bɛ da kɛnɛ kan min ye Mamadu Bagayɔgɔ Ala ka hinɛ na a tiɲɛ tabaw min ye ayiwa Alijuma Ture de y'u ka avocat ye u y'a wele bɔgɔ jɛnɛ kan Bwajibate sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Alijuma Ture surunin donba do i k'a dɔn kiiri dɔma ŋana do nka maa minnu kɔni kun ye wele bila masa i k'a dɔn a ka t'u niyɔrɔ ɲini Bwajibate i k'a dɔn u ma bɛn ko la i k'a dɔn gɛlɛya in yɛrɛ ju bɔra min na min ye ayiwa minnu kɔni y'a ta olu ko de k'a ma a ka baara kɛ ka ɲɛ n'o tɛ olu ye jalaki min sɔrɔ kun tɛn'o sɔrɔ n'i ye ko ta k'a lajɛ dɛ i b'a ye k'a fɔ min ye ayiwa tiɲɛ tabaw min ye Mamadu Bagayɔgɔ tiɲɛ tabaw i k'a dɔn olu kun kelen bɛ k'u wakilu kɛ Bouakari Kamara ye Bouakari Kamara ale wele bila Usmane Alijuma Ture ma o de ye avocat ye kabini san 2001
i k'a dɔn ayiwa min kɔni a ka wuli ka jɔ kɛ k'u ka hakɛ ɲini i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya fila kun b'u kan gɛlɛya fɔlɔ i k'a dɔn Mamadu Bagayɔkɔ ani Bamakɔ mairie kun bɛ ɲɔgɔn na min ye commune sabanan ye ani o maire fana kun bɛ ɲɔgɔn na o tɛmɛnen kɔfɛ Wɔlɔfɔbugu boli banna musow ka tɔn dɔ bɛ yen ani u n'o fana kun bɛ ɲɔgɔn na ani Bamakɔ kafo sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra dama kiiri ye o kiiri ninnu kɔni a bɛ n'a fɔ a ma ja i k'a dɔn Bagayɔkɔlakaw la olu dun u wakilu kɛ soronin dɔma min ye o ye Alijuma Ture ye a y'a jira k'a fɔ kiiri caman kɛra a bɛ taa ka segin kiiri yɛrɛ dɔw kɛra min ye ayiwa Bagayɔkɔlakaw ye u y'a jira k'a fɔ Alijuma ma sɔn ka galabu ta a n'a ka taabaliya n'o tɛ sariya kun bɔ olu fa fɛ olu de ta kun ye tiɲɛ ye olu kun b'an ka pɛrɛdi abada n'a ma ɲɛ k'a fɔ an y'an jigi k'i ye an jigi in ma fa a kuma an ye wari min d'i ma nin san damadɔ in kɔnɔ an ye gɛlɛya minnu sɔrɔ an ka wari bɛɛ sara u nana wuli ka jɔ boloda bâtonnier de l'ordre des avocats du Mali u kun y'a ɲini k'a fɔ ko o k'i da don a la waasa ko min nɔgɔ cogo min k'a yɛrɛ k'a fɔ hali bi n'a ka bi ko sumanen don n'a ma ɲɛ o kɔ sa maître Ousmane Alijuma Ture min kɔni ye Bagayɔkɔlakaw ye u y'a ɲini sa k'a fɔ min ye bɔgɔ jeninen ye u n'u ta don kan u dun bara ka min ni min fɔ u tɛ batarako ye 3 miliyɔn 78 buruburu k'o de ka saru ye sabula olu ka dugukolo min minɛn'u na kiiri sɛbɛ i k'a dɔn olu kun bɛ se ka a sɔrɔ n'a sɔrɔla avocat kun y'i jɔ a jɔyɔrɔ la san 17 u gɛnna ka b'u ka so kɔnɔ i k'a dɔn min ye luwanse ye u taar'o fana kɛ u ye wari min b'o la o wari fana i k'a dɔn avocat in ka nin bɛɛ lajɛlen segin sɛbɛnnikɛla ko san kɔni ayiwa min ye gɛlɛya ye a barika bɛ ne ka bonya kosɛbɛ sariyatigiw kɔni yɛrɛ dama maa kari ɲɔgɔn na Bɔjaba tɛ sariya bɛ kasi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le Wagadu kɔnɔ a ka bi bɔli la le ziere karamɔgɔ dɔ b'a sɛbɛnnikɛla ale fana tɔgɔ ye Ismaïla Traoré Ismaïla ko a ko min ye Maliko kuma ye a tɛ fɔ ka ban cakɛda mun bɛ n'o ye direction générale de l'administration et des biens de l'État ye o bɛ bolimafɛnw marali ko fɔ a ko n'i y'a lajɛ jamana cakɛyɔrɔ bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tuma mobili ma san moto ma san jamana tɔgɔ la olu de b'a bɛɛ lajɛlen dɔdɔlima min kɔni ye a lakanani ko n'a tɔbɔtɔli ye sɛbɛnnikɛla ko nka min ye fiɲɛ fɛnɛ o yɛrɛ olu fan fɛ dɛ a ko ni sɔrɔla fɛn jumɛn fɛ bureau du vérificateur général maaw ye n'o ye Samba Alhamdu Babi a cɛ in baara b'a bolo dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko bureau du vérificateur général min ye Samba Alhamdu Babi ale kɔni ye maaw bila ni ka taa jateminɛw kɛ jamana ale ka cakɛminɛw n'o ye mobili ni moto ye karamɔgɔ daba tungara n'a bɛ di jamana ka cakɛlaw ma o tuma mobili ni moto u lahela bɛ cogo di min ye moto minnu dira a dira maa minnu ma o dɔɔnin bɛɛ a bɛ ka boli yɔrɔ minnu na o dɔɔnin bɛɛ min kɔni sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛw nana kɛ moto bɛ baarakɛyɔrɔ fɛn fɛn la karamɔgɔ daba tungara bɛɛ lajɛlen ka bɔ n'i ta i kana jɔ o tuma n'a tile ye an k'a dɔn k'a fɔ nin moto hakɛw de bɛɛ bolola sɛbɛnnikɛla ko fali yera sange kɔrɔ a ko min kɔni ye Kulikɔrɔkaw fɛ karamɔgɔ daba tungara k'u ka bɔ ni mobiliw ye a ko mobili min ye majɛ kɛ o de ka ca fo k'a dama tɛmɛ faso ka mobili kɔni sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Dakagun ka Segukaw fɛ k'u ka bɔ ni mobiliw ye k'a sɛgɛsɛgɛ faso ka mobili min fana majɛ kɛ Dakagun kan o de ka ca fo k'a dama tɛmɛ ɲininkali de bolo dara ni mobiliw taara min motow taara min hali sini a jaabi ma se ka sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko ni sɛgɛsɛgɛli tɛ nin bɛ kɛ waati bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ min ye jamana kɛlen ka nafolo don moto ni mobiliw la k'a di a ka cakɛlaw ma karamɔgɔ daba tungara kalo 1 kalo 2 san 1 u b'a bila réforme na ni k'a feere sɛbɛnnikɛla ko a ko ni dama mun bɛ jamana kɔni de bɛ perdre nafolo mun na k'a dagosi ka bɔ a ko colonel Asimi Goïta ale bɛ fɛ ka fu de siri o dan na moto tunna mobili tunna yamaruya tɛmɛ k'a di Samba Alhamdu Babi ma maa o maa n'a tun b'a tigi tɔgɔ la n'a mana n'a moto ye walima n'a mana n'a mobili yanni ɲɛna waati cɛ karamɔgɔ daba tungara k'u bɛ t'u siso kɛ kasobɔ ye kunnafoni filanin an ye min bɔ ziere kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjaba bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le destin o don mɔgɔ da kan Bɔjaba sɛbɛnni kɛba a to a de ko Hamadi Diko fulakɛ ko a ko kɔsɛn in na kunnafoni di sira kura minnu bɛ yen Bɔjaba n'u k'a ma réseaux sociaux n'a man jan don Bɔjaba i k'a dɔn jamana den a n'a maa caman mago sa sabula a laban kelen bɛ sa ŋanamu kɛyɔrɔ ni nkalon ye Bɔjaba i k'a dɔn kuma caman fɔra réseaux sociaux
sociaux maa minnu y'a dilan minnu y'a sigi sen kan n'olu ka baarakɛta kun ye nin de ye anw b'a kɛ kɛcogo min na Jabate san b'a sɔrɔ réseau a ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen fa k'a ban nka Jabate k'a dɔn fɛn min n'a ma faamu n'a ma ɲɛdɔn Jabate i k'a dɔn a bɛ gɛlɛya jamana kan ka wuli ka jɔ kɛ ka sariya bolo ta ka hakilina ta réseaux sociaux i k'a dɔn a bɛ bɔrɔtɔ sira min na a bɛ ɲɛ a n'a bɛ nafa se jamanadenw ma sira min na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kunnafoni di sira kura caman de bɛ yen o ko min ma web TV page Facebook nin damanda bɛɛ lajɛlen kɔni ye n'a jari ye i yɛrɛ sigilen i ka soju la i bɛ se k'i ka télévision so dilan walima k'i ka Facebook dilan Jabate k'a dɔn kuma min ani hakilina minnu ka di ye i b'o boloda minnu b'a la n'olu dɔw ye sanga sɔrɔ Jabate k'a dɔn ŋanamu-ŋanamumaw kelen bɛ k'u ɲɛsin o cakɛdaw de ma ka t'u ka ŋanamu ni nkalon ta ni ka mana da jamanadenw ɲɛna a ko a misali dɔ kɛra Jabate k'a dɔn web TV dɔ a ko i b'a ye k'a fɔ ayiwa i bɛ ko dɔw ye i bɛ kuma dɔw mɛn hadamaden i dabali de b'i ban i kamana bɛ guwan maa minnu b'a lajɛ Jabate i k'a dɔn u bɛ don olu den n'u hakili cɛ nka a mana tigɛ da o da la Jabate i k'a dɔn a ko dɔw bɛ yen o ye maanifin yɛrɛ nɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko kɔsɔn in na kunnafoni di dɔ tɛmɛna i k'a dɔn ko ayiwa Sakila Yaku ani dɔ kun bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye ayiwa caatiri bɔla ye u ko min ma ko Ormi olu kun dara kunnafoni di sira dɔ kan Jabate k'a dɔn Sakila i k'a dɔn k'a ko ale filɛ nin ye se min b'ale ale bɛ dɔnni min kɛ n'a y'ale ja ale bɛ maa dɔ ta ka bɔ diɲɛ jamanaja dɔ la tubabu jamana na ka sin ka n'a bila Bamakɔ yan ten hali a tɛ don avion kɔnɔ k'ale bɛ se k'o kɛ Jabate nin kuma in kɔni fɔ i k'a dɔn ayiwa a ka yɛlɛkomaa min b'a nɔfɛ n'o tɔgɔ de ko Orni k'i k'a dɔn o yɛrɛ sina k'a fɔ ten ko Sakila wa k'a bɛ se fɛnɛ min do ye ko sabula Sakila Yaku k'i k'a dɔn ani jinɛw de bɛ baro kɛ don o don wa ani jinɛw bɛ chaque dimanche o dimanche k'a ni jinɛw bɛ te min ɲɔgɔn fɛ ale yɛrɛ ɲɛ de y'o ye Jabate ko n'i ye nin kuma kunda ta k'a lajɛ nin kuma bana min Jabate nin bɛ maanifin guwan i kamana na nka kunnafoni di sira minnu bɛ ayiwa yamaruya d'u ma sa nin ko in ka kɛ Jabate k'a dɔn a bɛ fiɲɛba de se maa dɔw ma sabula dɔw dalen bɛ mɔɔw dalakan na i n'a fɔ e ni ne an mana kuma dɔw fɔ dɔw bɛ da an ka kuma na n'i ye nkalontigɛla kɔkɔrɔma dudu Jabate i ma kɛ sababu ye k'a di a fabaw ma wa a ko k'i bɔ a la ko kamalen dɔ fana yera u k'a ma ko Madutulo i k'a dɔn o fana ko ale ye mɔri ye ko a delila k'a fɔ o kunnafoni di sira kelen in kan ko ale delila ka t'i ɲɛ yɛrɛ arijinɛ kɔnɔ k'a y'i tɛgɛ ci Usumani Madani Sherifa Ayidara tɛgɛ kɔnɔ a n'a a yɛrɛ wolofa min ye Madutulo yɛrɛ wolofa ye k'ale y'olu ye arijinɛ kɔnɔ maa bɛ taa arijinɛ na ka sɔrɔ i ma sa ni masa i bɛ taa arijinɛ na Jabate nin kuma kunda damanda caatiri bɔ kumaw yɛlɛko kumaw nka u bɛ siga min na maa dɔw bɛ da la muso wɛrɛ nana ye kɔsɔn in na k'a to a ye ko Hatumata Jime olusiw yɛrɛ b'o nɔfɛ ko o kan ka minɛ Jabate k'a dɔn o sina k'i girin ka taa a bɔ plateau in sanfɛ a se plateau in kan Jabate k'a dɔn billet de banque a ye wari bɔ k'a bɔ Jabate bɛɛ lajɛlen kamana ganna sɛbɛnnikɛla ko nin bingani wale ninnu ni nin joie ni wale mɔɔ delilen don nin na Jabate k'a dɔn jinɛmɔriya maa ye dɔ k'o la n'a ye ne yɛrɛ ja n bɛ so in fa sisan wari la sisan a bɛ nkalon hali sɛ tɛ wuli ka b'a fan kan ne yɛrɛ san 7 kɛ jinɛmɔri damanfɔ de la n bɛ ala jinɛmɔri n y'a ɲɛdɔn kan dabani fɔ jinɛ bɛ na walahi Jabate sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in damanda n'a m'an jogo dɔn réseau kan nin ko ninnu wali ani nkalonbatigɛ dɔw Jabate i k'a dɔn a bɛ dankari k'an ka adamadenya la sabula dɔw ka maaya bɛ tiɲɛ a ko ni hakili b'a la i k'a dɔn Daramani Dunbiya n'an k'a ma ko Denkɔrɔ fɛn ɲɛnama kumabali e ko fɛn ɲɛnama in ma kuma Denkɔrɔ fɛ ani ne yɛrɛ kumana arajo so in na yan a ko ma Daba Tunkara i k'a dɔn tile 10 ayi kalo 1 n y'i sɔn V8 la V8 jɛma ne ko a ma n ko Denkɔrɔ i ye mobili ja o ye tiɲɛ nka V8 n ko o wari ka ca koyi lɛdu ka gɛlɛn dɛ ne ko i t'a kɛ mankan ye ko ayi ko V8 a da camancɛ k'a jɛma ne ko ayiwa n ko ni n y'a sɔrɔ a ka di n ye i n'a fɔ anw bɛ ko ɲɛdɔn anw tɛ maa nataba ye kojugu mobili mana de mobili wa
ala n'a ko hali million kelen na ma ne kun n'a fɔ k'a ye VVT di yan n'o tɛ VVT jɛma mobili mana k'i dafa mugu jalan na a k'i ti da kɔnɔ a don ni bi cɛ Buwa Jabate nataba de bɛ girin anw bɛ bɔ an jugu la wa VVT yɛrɛ a se tɛ ne yɛrɛ ka VVT san Buwa Jabate sɛbɛnnikɛla ko nin ko damanda ndɛkɔrɔ ale laban taara kasoba la sabula bɔ nana ka a ka nkalon ma Buwa Jabate o kuma maanifin kan k'i yɛrɛ cogo dɔn jamana min ni fantan jamana don ni dɛsɛbaatɔ jamana don maanifin kamana guwanen Buwa Jabate n'i tora ka nin ko ninnu fɔ a bɛ kɛ sababu ye i ka don ka girin kan n'u dun girin i ka nkalon de bɛ ta ka d'u ma e min ye kunnafoni dila ye walima i bɛ nin ko ninnu ɲɛma Buwa Jabate ni min cogo i k'a dɔn mɔgɔ dalen jɔ la mɔgɔ b'i lajɛ ni min cogo dɔ ka sira di ninnu ma i bɛ fara ayiwa maafalaw kan dɛ sabula u bɛ mɔgɔ de fa dɔw ka nafolo bɛ tiɲɛ dɔw ka adamadenya bɛɛ bɛ tiɲɛ ala namaratɔ dɔ kɛra nin ko in na ten sa i mana taa kolonifila fɛ yen walima buguridala fɛ yen Buwa Jabate k'i hakili a b'i ɲininka de karamɔgɔkɛ muso ko wa baara ko wa nafolo ko e bɛ se k'a fɔ ko nafolo ko n y'a ye o nin de don ɲɛ t'a la nafolo ko de don ala maanu maa ye dɔ kɛ na ko ye dɔ kɛra maaw k'u ɲɛ yɛlɛ dɔ kɛra nin ko la dɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sɔrɔ ni k'a bɔ le destin kɔnɔ mɔgɔ da kan yɔrɔ ne nɛgɛ ta gɔngɔ la n'i y'a bila gɔngɔ la ten waati dafara Buwa Jabate waati dafara pepewu anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye Burafili n'a jɛɲɔgɔnw farikoloɲɛjɛ u b'u sɔn ni da kan min ye surɔfana t'o ma don su na nɛgɛ ɲɛ mugan segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan min ye a wasini ni ala sɔnna sɛbɛnkuraw bɛ bɔ an bɛ kɛnɛ kan k'olu lakali Sim Market nin dakabana alimentation ba in ACE kɔnɔ immeuble Bama Buwa Jabate fɛn o fɛn n'i b'a ɲini balofɛn na tubabu jamana ni américain jamana nin bɛɛ lajɛlen bɛ Sim Market la ni alimentation belebele immeuble Bama a ka da min bɔlen bɛ ka ɲɛsin BMS ma Gibson Control ale de tun bɛ nɛgɛ la Buwa Jabate daba tungara a k'an bɛn sini inshallah ni kɛnɛ kelen kan wa salam